On est prêt? Oui, oui. Les imites, on est occupés. Bonsoir, Président. Alors, vous venez quand même de rencontrer la CEDEAO. J'espère que c'est une dernière rencontre. Et pouvons-nous Mesdames et messieurs, les journalistes, je voudrais m'adresser ici au nom de tous les membres du comité stratégique du M5-RFP, au nom des membres de la délégation qui vient de rencontrer la haute délégation de la CEDEAO venue aider à trouver des solutions de sortie à la crise malienne. Nous venons de clôturer notre 4e et dernière séance de travail. Les propositions qui nous ont été faites, nous avons répondu à la délégation de la CEDEAO que tout en la remerciant du fond du cœur d'avoir pris de leur temps pour venir au Mali, passer un certain nombre de jours, nous les remercions pour ces efforts. Nous leur avons demandé de transmettre aux chefs d'État qui les ont mandatés nos remerciements et toute notre gratitude pour les efforts qu'ils déploient pour trouver une solution à la crise malienne. Cependant, nous sommes au regret de constater que les propositions qui nous ont été faites ne rencontrent pas du tout les attentes du M5-RFP, ne rencontrent pas du tout les attentes de l'écrasante majorité des Maliens. Ces propositions ont réduit tout notre combat à des questions électorales. C'est pour cela que cette séance n'a pas pris beaucoup de temps. De mémoire, en attendant que le M5-RFP décline officiellement sa position dans un communiqué qui sera rendu public dans les heures qui suivent, ce que je peux dire de mémoire concernant ces propositions, c'est premièrement, le président de la République reste en place. Deuxièmement, la Cour constitutionnelle sera constituée ainsi qu'il suit. La magistrature désignera ses 3 représentants. Les 3 représentants qui doivent être désignés par le président de la République, étant donné la crise de confiance, seront désignés ainsi qu'il suit. L'ensemble des forces vives va désigner 5 à 7 personnes. C'est cette liste qui sera soumise au président de la République pour qu'ils y choisissent 3 personnes qui vont le représenter au sein de la Cour constitutionnelle. La Cour étant de 9 membres, il suffit de 5 membres pour former le quorum. Dans le cas d'espèce, nous aurons 6 membres. C'est cette nouvelle Cour qui va choisir en son sein le doyen d'âge pour être le président intérimaire de la Cour. Cette Cour va examiner les procès-verbaux des élections venus du ministère de l'Administration territoriale et de la CENI. C'est elle qui décidera du sort des députés contestés. Certains seront reconduits certainement, d'autres non. C'est à la suite de ce processus que la nouvelle Assemblée va être reconstituée. Et c'est cette Assemblée qui désignera son président. Et si d'aventure l'actuel président est reconduit, il restera président. Et c'est cette Assemblée, c'est ce nouveau président de l'Assemblée qui désignera ces 3 représentants pour compléter la Cour. Alors, parallèlement, un gouvernement d'union nationale sera mis en place.
Ils nous ont invités, pour ceux qui sont disponibles, de répondre si un appel leur était lancé pour siéger au sein de ce gouvernement d'union nationale. La question des poursuites contre ceux qui ont ordonné et font tirer sur les Maliens pour les tuer sera examinée par ce gouvernement. L'ensemble des réformes qui sont exigées et nécessaires seront entreprises par ce nouveau gouvernement. Ils estiment que l'ensemble de ces dispositions qui viennent d'être citées, tous ces dispositifs doivent être mis en place d'ici fin juillet pour que le Mali retrouve la voie de la stabilité et entreprendre toutes les réformes nécessaires. De mémoire et à chaud, c'est ce que je peux dire. Nous avons décidé, au sortir de cette rencontre, de faire une réunion extraordinaire, décliner notre position afin qu'elle soit rendue publique de façon claire et précise dans les heures qui viennent. Et environnement bamana kalamelaw awnisu Maliens be awbe Mali kono awbe Mali koka ambora sisanga négociation la ani et CEDEAO délégation oyanga rencontre naninay ay ñogon dalaje amame kuma ma jaya uye proposition min fawye an y'a retiré a ye hakili jagabo an sigina an ye mun de f'u ye an y'u fo u barikada parce que CEDEAO président bɛɛ olu de y'u ci kana ka Mali dɛmɛ a ka bɔ gɛlɛya la an y'u fo o la a filanan an k'u ma k'u ye proposition minnu k'an ye an ye jateminɛ kɛ o proposition ani an bɛ min ɲini Mali nafa kama Maliens nafa kama u ka jan ɲɔgɔn la kojugu u tɛ sira kelen la fewu an k'u ma n'an y'a fo an bɛ sira d'u ma ala k'u se u ɲumansiw ka so an ka position ne y'a fɔ ye sisan an bɛna a fɔ Maliens ye maintenant kuma min fɔra n b'u kuma barikamaw fo parce que n bɔra réunion la sisan a bɛ bɛna sɛbɛn mais kuma barikamaw ye mun ye u ko fɔlɔ-fɔlɔ président de la République a démission ko olu tɛ se k'o ɲini donc président bɛ taa nɔ na a filanan cour constitutionnelle kura de bɛna sigi o cour constitutionnelle kura in magistrats bɛ mɔgɔ 3 désigné o kɔni sama-samali t'a la président kan ka mɔgɔ 3 min désigné comme gɛlɛya bɛ président ni opposition cɛ sisan président yɛrɛ tous désignés directement force vive de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ 5 ani ou bien mɔgɔ 7 olu de sugandi o mɔgɔ 5 bɔ mɔgɔ 7 o de bɛ di président ma président bɛ mɔgɔ 3 sugandi olu la n'olu sugandira olu bɛ fara magistrat ka mɔgɔ 3 kan o ye mɔgɔ 6 cour ye mɔgɔ 9 mɔgɔ 5 de y'a majorité o kɔrɔ min ni mɔgɔ 6 sɔrɔla olu bɛ se ka siye o mɔgɔ 6 in min ka kɔrɔ n'u bɛɛ ye olu bɛna kɛ cour président intérimaire donc député minnu deuxième tour la mankan wulila olu ka élection la administration territoriale ne seni ye document minnu o document ninnu bɛna di cour in ma cour in de bɛ n'u lajɛ u sɛgɛsɛgɛ ni min kan ka di min ma ni min jo bɛ min na a ka d'a ma ni min jo tɛ min na a bɛ bɔsi a la donc député ninnu u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ u bɛ segin ka na assemblée la n'olu nana olu bɛ fara député minnu bɛ yan u bɛna assemblée compléter u bɛ président kura sugandi président kɔrɔ min bɛ yen assemblée la mɔgɔw ko k'u tɛ sɔn min ma n'ala y'a kɛ ale reconduira ale bɛna kɛ président de l'assemblée n'ale ma reconduit assemblée bɛna président kura in ta o président kura in ale de bɛna u ka mɔgɔ 3 ta k'u fara tɔ ninnu kan ka cour constitutionnelle dafa a filanan u bɛna gouvernement d'union nationale sigi o gouvernement national u kama minnu pɛrɛlen don ka don o gouvernement in la n'u y'a ɲini u fɛ u ka sɔn ka don o gouvernement in la o gouvernement min de bɛna sigi mɔgɔ minnu ye forçat bila ka taa Maliens faga olu de bɛna ɲɛɲini o la n'u kan ka kiiri ou bien kan ka kɛ cogo min na o gouvernement in
ale bena ye problème minnu fɔ gɛlɛya minnu fɔra Mali kan an ye min fɔ min y'a kɛ an murutira i bɛ ka fanga bolo ko de bena gouvernement de bena o fɛn ninnu bɛɛ waliya u ɲɛnabɔ donc u y'an deli an ka sɔn a ma an kuma k'an y'a mɛn mais an hakilina ye mun ye ani u ye min fɔ u tɛ ɲɔgɔn sira la a ye ɲɔgɔn fɔ ka ɲɔgɔn barikada ka sira d'u ma an kan ka min fɔ maliyɛnw ye comité stratégique ɲɛmɔgɔw an bɛna réunion kɛ bi su in na bɛɛ k'an ka communiqué kɛ an hakilina ye an b'a sɛbɛn k'a jɛnsɛn yɔrɔ bɛɛ la maliyɛnw k'a dɔn hakili to b'a la Sadi Ala Mahamadu.